Ah non, c'est que min bɛ jamana in kɔnɔ sisan waati baara gɛlɛya kojugu ya dɛ n jɔyɔrɔ bɛ filɛ hali nasɔngɔ tɛ n kun ni n bɛna ka na delili kɛ yan busɔn ninnu kɔnɔ bi olu bɛ ɲinɛ jamana baara gɛlɛya n'a fɔra cɛkɔrɔba hali nasɔngɔ tɛ n kun ne b'a dɔn n b'a fɔ cogo di ni n bɛna yɛrɛ kɛ delilikɛla yan non ni ye busɔn ninnu de n bɛna ka na delili kɛ ka se ka dɔɔni bila o sinon ne yɛrɛ bɛna sa foyi tɛ n kun non a se ka to nin cogoya la tan. Bismillah. Ala sabonyuma Mamadou Kaye sabonyuma ala bismillah. Ala sabonyuma Mamadou Kaye sabonyuma ala bismillah. Ala sabonyuma Mamadou Kaye sabonyuma Kaye ala sabonyuma Mamadou Kaye sabonyuma ala sabonyuma Mamadou Kaye sabonyuma ala c'est lui qui est là non. Allah sabonyuma Mamadou Kaye sabonyuma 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 Allah sabonyuma Mamadou Kaye